Lemanaw an bɛ y'aw fo ka koɲuman d'aw ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ Lidi Media sanfɛ walasa k'aw kunnafoni an k'aw ma k'aw dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Bi kibaru kumabaw la an ka citerne bolila minnu ni jatigɛwalekɛlaw ka mɔgɔ faga binkanni dɔ hukumu kɔnɔna na u bɔnɛlaw ni la Kayi ni Diboli ni ɲɔgɔn cɛ u feerew sera ka sɔrɔ ni ka tila k'o suturali kɛ Kayi nin dɔgɔkun in kɔnɔ an bɛna mobilibolila ninnu dɔ ka seereya sɔrɔ ni kibaru daminɛ la. O kɔfɛ arajo tɔgɔladonw fana ɲɛnamayara nin dɔgɔkun in kɔnɔ RTL ɲɛmɔgɔba bɛna arajo jɔyɔrɔ fɔ an ye ani gɛlɛya min yɛrɛ fana bɛ arajo baarakɛlaw kan togodaw la an bɛna laseli dɔw sɔrɔ u kow kan ni de bɛna k'aw tulo garisɛgɛ bi dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Lemanaw an bɛ aw fo ko kura ko aw dan se an ka dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan an bɛ taa Kayi mara la ka jira k'a fɔ ko yen nɔ dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na citerne bolila dɔw bɔnɛla u ni la jatigɛwalekɛlaw ka mɔgɔ faga binkanni dɔw senfɛ Diboli ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ hakɛ dɔw a ka ca mɔgɔ 10 ye olu ni tora a ko da fɛ mɔgɔ ninnu feerew tun ma se ka sɔrɔ u ye tile 13 bɔɲɔgɔnko de kɛ yen nɔ nka nin dɔgɔkun in kɔnɔ feere ninnu sera k'a sɔrɔ Ala ni Mali finɛtiw ka wulikajɔw hukumu kɔnɔna na ni ka tila ka u suturali yɛrɛ fana kɛ Kayi dugu kɔnɔna na. O kɔfɛ an ye citerne bolila ninnu dɔ ka seereya sɔrɔ min y'a kanu ka tɔgɔ to gindo la an k'a ka seereyaw lamɛn ni kumakanw senfɛ. Bon, alhamdulillah, bon, on a gagné quoi ça? Parce que au dongo tara barake. Radio tɔgɔladon fana ɲɛnamayara nin dɔgɔkun in kɔnɔ a ye février kalo tile 13 se o se a don min ɲɛnamaya i b'a ye k'a fɔ ko jɔyɔrɔba bɛ radio la an ka jamana kɔnɔ janko gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ sisan ka sababu kɛ lakanabaliya ye ani musakako gɛlɛyaw ye o n'a ta bɛ radio kɔni b'a la ka u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ i n'a fɔ RTL ɲɛmɔgɔba Mamudu Bokum ale y'a ɲɛfɔ an ye cogo min na nin jaw la. An bɛ jamana min kɔnɔ bi radio jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ parce que n'i y'a ye jamana o jamana basigira mɔgɔw kunnafoni na de donc radio d'abord u bɛ mɔgɔw kunnafoni parce que kunnasiri bɛ yɔrɔ o yɔrɔ yiriwati donc radio bɛ mɔgɔw kunnafoni radio bɛ mɔgɔw bilasira pour que maaw k'u jogo ɲɛ parce que jamana tɛ se ka ɲɛ jogo ɲumanya kɔ jogo juguya bɔnna jamana o jamana na tant que mɔgɔw ma jogo falen i na ni fɛn o fɛn a tɛ ɲɛ parce que ni nana u b'a tiɲɛ. Radio bɛ mɔgɔw dɛmɛ k'u jogo dilan ni ladilikanw ye radio bɛ mɔgɔw kalan parce que fɛn o fɛn min ye kalan de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ parce que n'i ma fɛn o fɛn kalan i tɛ se k'a ɲɛdɔn radio bɛ mɔgɔ caman kalan waati kunkurunin kelen kɔnɔ o y'u ka baara ye radio bɛ mɔgɔ ɲɛnajɛ kulon tɛ sɛbɛ sa donc u ka baara fanba ye mɔgɔ la nisɔndiyali ye ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔ nisɔndiyaw fɔlikan dumanw n'a ɲɔgɔnnaw donc parce que n'i y'o bɛɛ ta k'a lajɛ a bɛɛ bɛ na ni wolofɛn kelen de la n'o ye bɛn ni kelenya ni yiriwa ye donc parce que mɔgɔ n'i kunnafoni na i bɛ fɛn dɔn n'i kalan na i bɛ fɛn dɔn i tɛna se ka baga mɔgɔ ma i b'a dɔn n'i ye nin fɛn kɛ tiɲɛni bɛ k'a la i tɛna baga mɔgɔ wɛrɛ ma donc u ka baara faralen bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ na ni fɛn fila dɔrɔn de ye bɛn ni kelenya ani yiriwali donc radio jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ kosɛbɛ. Gɛlɛya min b'u kan a fɔlɔ an bɛ se k'a fɔ lakanako gɛlɛya b'u kan ka fara o kan sɔrɔ nagasilen don radio kɔnɔna na kosɛbɛ sisan ka kɛ ni waati n'a cogoya ye o sɔrɔ ta kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko hali kalan jolen minɛn kura ninnu taabolo la o fana gɛlɛya bɛ radio kan kosɛbɛ donc o bɛɛ kun nana cɛ ni kuranko ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kuranko gɛlɛyalen don radio kan kosɛbɛ jamana kɔnɔ donc ni gɛlɛya damadamani de bɛ an kan mɛ o n'a ta bɛɛ a ma radio bali ka continuer k'u ka baaraw kɛ. Radio mɔgɔw fɛn fɔlɔ min na dɛmɛna bɛ o ye lakana ye parce que n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn gɔngɔndɔrɔnna tɛ i dɔrɔn fila de bɛ duguma donc n'i y'a mɛn i bɛ taaga segin kɛ ka t'i ka baara kɛ a ɲɛma c'est que i lakanalen don de donc ni lakana tɛ yen a ka gɛlɛn an mago bɛ lakana na fɔlɔ an mago b'a la fɛnɛ jamana k'a dɔn k'a fɔ radio bɛ baara min na a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de nafa fɛn dɔw bɛ yen ni radio ma o tiɲɛw fɔ u ye u t'a filiw dɔn donc fo u k'a to radio ka baara kɛ sariya kɔnɔ c'est-à-dire sariya ye fanga min d'u ma nin ko cɛjugu minnu bɛ jamana kɔnɔ a kɛra maa o maa ye n'i b'a fɔ ni ko cɛjugu bɛ dankari an ka jamana ka yiriwa la u k'a to radio k'o ko cɛjugu ninnu critiquer k'a ɲɛfɔ k'u hakili jigin k'u alerter k'a yir'u la o kana kɛ kɔlɔlɔ ye radio ma donc ni o liberté dira radio ma ko ka sariya sun bɛ yen kunnafoni di sariya a bɛ an ka sariya sunba kɔnɔ
mais a baara kɛcogo de ka gɛlɛn sisan ka kɛ n'a ye maaw bɛ siran ala ni siran y'a bolo fo arajo baarakɛla hakaja kunnafonidila yɛrɛ caman bɛ yen a bɛ i yɛrɛ minɛ n'a bɛ fɔ min ma o to sanse donc u k'a to mɔgɔw ka baara kɛ sariya kɔnɔ u ka tiɲɛ dɔw f'u ɲɛna hali ni tiɲɛ bɔ bɛɛ ma na fɔli kama parce que tiɲɛ dɔw bɛ yen a minnu bɛ se ka na ni tiɲɛni ye jamana kɔnɔ o tiɲɛ ninnu an fana k'u ye k'olu tiɲɛ ninnu bila fɔlɔ parce que kuma bɛɛ n'a waati don kuma ye fɔcogo fɔbaga a n'a fɔtuma de ni kuma y'a fɔtuma jɛ dɔrɔn a tɛ kɛ kuma ɲɛnama ye donc kuma min kan ka fɔ wagati min na u k'a to radio baarakɛlaw ka o kuma ninnu fɔ yaasa olu yɛrɛ b'a u ka bɔ a kalama fili minnu bɛ jamana kɔnɔ n'a bɛ se ka na ni gɛlɛya ye parce que n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen injustice ko de don n'a sɔrɔ e bɛ se ne na ne bɛ nin k'i la nin bɛ nin kɛ nin man kan ka nin kɛ o de cayara n'a nana don a bɛɛ ɲagami ɲagamina ka kɛ crise ye donc ni kunnafonidila kɛrɛnkɛrɛnnenya radio so ninnu minnu bɛ kuma maaw fɛ u ka kanw yɛrɛ la n'olu y'a ko ninnu fɔ ka ko cɛjugu ninnu dénoncer u k'a dɔn a dénoncer to hali ni jamana marabagaw yɛrɛ de ka kojugu kɛ de don n'u y'o dénoncer a ka ca ala fɛ minnu bɛ sanfɛ u bɛ se ka solution sɔrɔ a la ni solution sɔrɔla a la a ko la o kɔrɔ y'a ye basigi nana jamana kɔnɔ donc baara in bɛɛ n'i y'a chaîne bɛɛ ta k'a lajɛ a bɛɛ ni liberté dira kunnafonidila ma a ka ca ala fɛ an bɛ bɛn ni keleya ni yiriwa min ɲini an b'a sɔrɔ. O kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko togodaw la arajow fana bɛ baaraw la yen nɔ kosɛbɛ hali k'a sɔrɔ lakanabaliya fana kɛlen don sababu ye ka u degun Siyaka Kulibali ale ye yɛlɛmani arajo rural ɲɛmɔgɔ dɔ ye a ye hakilila dɔw di an ma seereya la u ka baara kɛcogo ka yɛlɛmani an ka o kumakanw lamɛn ninnu senfɛ. Radio nafa tɛ se ka fɔ ka ban an b'o f'i ye radio rural yɛlɛmani par exemple n bɛ misaliya dɔ d'i ma radio rural bɛ créé tuma min na o y'a sɔrɔ yɛlɛmani telefɔni tɛ yen sira tɛ yen ni ko tun kɛra yɛlɛmani cercle kɔnɔ par exemple ni ala k'an kisi don sonyɛli mana kɛ walima ni sayaw kɛra u tun bɛ so de ta pour que ka taa kunnafoni di minɔgɔ bɛ dɔw faga sira donc radio nana o wagati de la le 13 novembre 1996 donc je voulais vous dire par là que radio sigilen kɔfɛ a ye nafa dɔ lase yɛlɛmani cercle ma a kunnafoni di ni bilasiraliw parce que a bɛna tuma min na o y'a sɔrɔ fɔlɔ musow tun tɛ bɔ musow tun sɛgɛnnen don bon ale kɛra sababu ye ka fɛɛrɛ tigɛ n'a fɔra musow tɛ bɔ i n'a fɔ musow tun tɛ baara kɛ quoi nakɔ sɛnɛw tun tɛ yen donc an ka fɛn kɛnɛ bɛɛ tun bɛ bɔ kayi de a da gɛlɛnw don cercle tun ka gɛlɛn kosɛbɛ ala y'a kɛ arajo ka émission de sensibilisation kɔnɔ ka to ka émission kɛ musow ye nakɔ sɛnɛ daminɛ o sababu la arajo kɛra sababu ye ka nin bɛɛ ɲɛnabɔ ka bɛn sinsin ka mɔgɔw ɲɛnajɛ donc an ka kibaruyaw olu bɛ lamɛn an bɛ mɔgɔw ɲɛnajɛ an bɛ kunnafoniw di an bɛ jɛmukan nafamaw kɛ pour que bɛn ka sinsin cercle kɔnɔ donc o tɛmɛnen kɔfɛ n'i y'a lajɛ arajo ka don o ye donba ye dɛ anw yɛrɛ si ce n'est pas maintenant gɛlɛya ni fɛnw bɛ an tun b'a kɛ fɛti ba de ye ka population invité ka baganw faga ka ɲɛnajɛw kɛ parce que on a des olu ye tɔn tugu bɛɛ la an ka tɔnw bɛ yen donc an b'u bɛɛ invité ka fɛti ba kɛ u yɛrɛ bɛ contribuer mais comme ça gɛlɛya nana an tun bɛ artiste baw invité a sen fɛ an bɛ kunnafonidiw kɛ ka kuma arajo kan k'a lajɛ fɛnɛ gɛlɛya minnu bɛ arajo kan ani u k'a lajɛ fɛnɛ arajo ka grille des programmes a tun bɛ hali o sen fɛ an tun b'o bɛɛ an tun bɛ améliorer an bɛ dɔw fara o kan ou bien k'a kɛ ka u ka laɲini dɔw ta en compte sisan bɛɛ b'a dɔn gɛlɛyaw de bɛ yen donc avec l'insécurité n'o ye lakanabaliya ninnu ye o n'a ɲɔgɔnnaw. I b'a ye k'a fɔ ko n'i ko arajo i b'a fɔ ko suya kulɛtigiw n'o ye techniciens ye olu fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ u sigilen don nka u bɛ machine minnu kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ tuma dɔw u bɛ se ka wɔsi yɛrɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ t'u wɔsi kun dɔn degun bɛ u fana ka baara in na sabula baara ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ an ye arajo kilido technicien dɔ ka don o don ɲɛnamaya ta ka kasira sɔrɔ o taabolo kan n'o ye Abu Cote Ture ye an k'a lajɛ nin jaw la. Bi ye doma ye et alors André technicien e yɛrɛ ni dugu gɛlɛya ni wulila e y'a problème hali ka taa koliji la i bɛ mini dɔrɔn mun ni mun de bɛ ɲɛfɛ ça c'est un maintenant animateur journaliste joli de sɔrɔ bi maintenant jɔn ta ko ka nɔgɔn jɔn ta ko man nɔgɔn parce que machine yɛrɛ bɛna mun de kɛ n'a bi parce que un technicien même quand tu viens d'abord première des choses même dans le travail il bɛ kuma n'i ta machine a bɛ kuma koyi machine bɛ kuma
parce que e bɛna fɛn dɔ sɔrɔ ni kamana ganna dɔrɔn kuma ni ta machine o i ta minɛn fɛn min bɛ i bolo nin mun de kɛra mun na nin tɛ ka sɔn mun na e tɛ ka sɔn mun na nin tɛ ka da yɛrɛ o bɛɛ bɛ technicien sɔrɔ mais parce que tout le monde bɛɛ y'a tasimɛ e la sɔgɔma n'i wulila n'i yɛrɛ ye sira ta technicien yɛrɛ e ye sira ta i bɛ moto kɛ mobile la o e ta pensée n bɛna émission min kɛ jɔn de bɛ ka émission nin kɛ fɔlɔ o yɛrɛ de ka gɛrɛ fɔlɔ jɔn de bɛ k'a kɛ est ce que min bɛ k'a kɛ est ce que ni nin y'ale bɛ an bɛ ɲɔgɔn faamu wa n bɛna kɛ cogo di a bɛ n faamuya parce que e bɛ fɛn o fɛn kɛ ale ɲɛ t'aw la o ne bɛ fɛn o fɛn nana kɔsɔn kɔnɔ e ɲɛ t'o la o e ɲɛ bɛ e ni ne dɔrɔn de la bon n bɛ ka min kɛ e tɛ k'o ye fɛn min bɛ ka bɔ e tulo bɛ o dɔrɔn de la a ɲɛna o mun y'a to a ma ɲa machine bɛ ka munu o réseau tɛ ka na o réseau tɛ animateur ta foyi t'o la donc technicien ka gɛlɛn a ka gɛlɛn bon e ni mɔgɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tile kɔrɔ bon u bɛ n'a kɛcogo i k'o bɛɛ kuma cogo min dɔw yɛrɛ dimini bɛ bɔ so u bɛ n'a wo i kun est ce que nin nin le f'u ye mun ne m'a kɛ i b'a fɔ ko bon tu sais non pour lui diyagoya le kan k'a kɛ quoi k'a sɔrɔ peut être e yɛrɛ se t'a la bon i tɛ se k'a ɲɛfɔ bɛɛ ɲɛna dɔw b'a faamuya dɔw t'a faamuya e bɛna sigi tout de suite la ne bɛna sisan ne bɛna sɔrɔ peut être buki tɛmɛna ne ɲɛfɛ a ye dɔ bugɔti yan fɛ ka dɔ turu yan fɛ ka dɔ turu yan fɛ peut être a ma ɲɛfɔ ne ɲɛna a ma foyi bila ne nana ne k'o ɲɛ sɔrɔ e ta émission bɛ dans 5 minutes ko ne k'o ɲɛ sɔrɔ e k'i ka baara kɛ fɛrɛ kɔnɔ bon ni e m'o ɲɛfɛ e b'a fɔ ko ne tɛ technicien ɲɛnama ye e yɛrɛ t'a dɔn kungo bɛ ne da la fɔlɔ bon peut être e bɛna dɔrɔn e y'a heure sera i b'a fɔ bon Abu micro di yan ne bɛ micro di e ma waati min na dɔrɔn machine bɛ ban ou bien réseau bɛ ka munumunu bon ne dun b'a fɛ e ka générique de ka tɛmɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ne ka micro di ma o tɛ ka tɛmɛ min yɛrɛ ka gɛlɛn n'a fɔra émission kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen machine b'a la nin cira min na o waati la ka munumunu bon e tɛ se k'a faamu e b'a fɔ ko dɔ bɔra émission na sisan nɔ peut-être mɔgɔ ma émission kɛ sisan ou bien nin ye flash kɛ sisan e ka waati sera dɔrɔn machine bɛ sin ka réseau ɲini ten réseau ɲini da réseau bɛ ne bolo wa e bɛ na dɔrɔn e b'a fɔ ko cɛ an ka taa Abu ye 5 minutes ta n'a émission na non Abu ye n'a émission saboté ou bien mɔgɔ ma walahi a ka di technicien ani a ta animateur émission ka ɲa technicien bɛɛ ni nana sigi ale a ka di ale yɛrɛ a ka ɲa parce que n'a ma ɲa ale premier le don donc a ka di a ka ɲa bon n'a ma ɲa a bolo fo aw le k'a faamuya mun n'a ma ɲa sisan yɛrɛ e bɛ ne bɛ fɛn kelen fɔ animateur ni journaliste ye si ça flash a ka maîtriser calmez-vous parce que n'i y'a tigi stressé a bɛ kɛba c'est-à-dire a bɛ cɛn ka taa le quoi donc e bɛ calmer i b'a dɔn ko ale tɛ machine le don o ni dabɔnkama nin tɛ kelen koyi ale tɛ machine le don donc maintenant toi tu te calmes après i b'a ɲininka mun na nin kɛra tɛ bi i b'a ye a bɛ na explication min d'i ma c'est fondé peut-être o waati kɔnɔ a bɛ se ka explication d'i ma a ganni kɔnɔ wala a tɛ explication foyi d'i ma a tɛ foyi ɲɛna min bɛ e yɛrɛ lafiya parce que ale b'a ye e bɛ k'ale dɔgɔya e b'a fɔ ko ale tɛ se baara la de donc ale b'a yɛrɛ jɔbaya y'a kɔrɔ donc a tɛ se ka ɲɔgɔn faamu tu sais un bon animateur un bon journaliste c'est maîtrise en soi aujourd'hui fɛn fila le ka gɛrɛ technicien ma animateur ta émission man ka nɔgɔ technicien ma ni fɛn bɛɛ mais journal a tɛ se ka fu fɔ min sɛbɛnnen a bɛ wele fɔ e bloqué la k'a sɔrɔ a bɛ ka min fɔ a bɛ na mun wɛrɛ fɔ a bɛ wuli ka taa donc o le ka gɛrɛ technicien yɛrɛ bolo fɛn bɛɛ ye journal animation c'est pas un problème parce que animation peut rattraper le technicien ale bɛ se ka kuma bamanankanw fɔ entre temps d'ici bɛ na yɛrɛ retrouver mais ni bloqué la journal kɔnɔ fo bɛ wasi lebanon de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la kibaruw fara ɲɔgɔn kan lase aw ma jɛ ka baara don Emmanuel Jara Andre Traoré an b'a fɔ ko ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jira an na